bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Sama mone bi malion jorona ko no hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuno wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne konti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dɔgɔkun kɔnɔ ko bi karidonya in na janvier kalo tile 25 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bidonya sɛgɛnnafiɲɛbɔ don do nka Bamakɔ ya kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔna na kungo don fana don maa caman bɛ yen o b'a ka denkuliw bila bi la kɔɲɔw fana caman bɛ kɛ bi furu minnu sirila sa an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an yɛrɛ denkɛ n'o ye Mohamed ye ale ni Funɛmuso Keyita olu kɔni fana ka mariage kɛra bi duba la Badilabugu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa ma sen sera kɛnɛ kan ko a bɛɛ lajɛlen ko ni cɛw ni baraji furu Ala k'a kɛ furu tututu ye Ala k'a kɛ siman fila ka furu ye seni bolo Ala k'o bɔ a la denmisɛnninw Ala k'u ŋɛɲɛ k'u ɲɔgɔnna fala ye sunkaloman kɔnɔ in na furusiriw ka ca kosɛbɛ nka an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka furu caman ani si bɛn bi i ye dɔgɔkun kɔnɔ kow ye fala ye nka miiri jigi ni taasi jigi ale ni waleɲuman dɔn an bɛna o dɔɔni kɛ fala ye ka kɛ ni Surasiw ka wulikajɔ ye san 2012 san fala ye maa kelen bɛ yen a tɔgɔ tora bɛɛ da Seku Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bad mun y'a tɔgɔ to maaw da a ka cɛfarinya a ka wulikajɔ a n'a ka cɛdenw tile 5 kɛlɛ kɔfɛ fala ye min ye Agɛlɔ kɔnɔna na Seku Tarawele Bad a ma sɔn fiyewu k'i yɛrɛ to Bamajuwale ɲuka wale kɛbaaw bolo u y'a da tɛgɛnɛ la k'a da dɛgɛ na ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Bad n'a cɛdenw tɔw ye sa fala ye wolomasiri tabaw ka gun kan u ma sɔn ka segin u kɔ dɛ maa minnu tun bɛ a don Agɛlɔ kɔnɔna na u ko tiɲɛ na u mɛnna k'an ka sɔrasi cɛw ye k'u ka cɛfarinya ye nka tile 5 min ye cɛ 150 ye
u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka taa se dɔw yɛrɛ kun b'u cɛla olu tun ko kapitɛni ko taa koyi ka na to yan e k'i yɛrɛ ɲini anw kɔni anw tɛ se ka foyi bɔ ninnu bolo tuguni. Fala ye Badi ko ayi. Don in n'o ye janvier kalo tile 17 ye ka na sa tile 24 ma kɛlɛ ganna kosɛbɛ k'u ka munitions ban k'u ka kisɛw ban k'u yɛrɛ dɛsɛ pewu k'a kɛ Tɛlɛbugu ɲɛmɛrɛ ye ka dɛsɛ pewu fo a tɔ nana kɛ maaw ye min lakali ye Fala ye Badi kelen u y'a fa cogo jugumanba de la min ma kɛ ni marifa ye. O bɛnna janvier kalo tile 24 ma o san 14 o fana ye bi ye hakilila jigi don maa minnu taara Agɛlɔki i n'a fɔ anw n'a ɲɔgɔnnaw Fala ye an taara tasibila kɛ Badi kaburu kunna. Badi kɛlɛkɛcɛ min don a tɛ se ka bɔ Mali sɔrɔdasiw kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli ka sababuya kɛ a ka cɛfarinya ka sababuya a ka jɔyɔrɔ ka sababuya kɛ a ye waleya min kɛ a bɛ to maa bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a bɛ to Mali tariku la. Ɲinan san 2026 o bɛ k'a san 14 ye ninnu de y'u yɛrɛ ni di Fala ye ka kɛlɛ kɛ fo ka taa u bolominɛn bɛɛ lajɛlen ban u ko ayi olu tɛ boli a tɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ k'olu bolila wolomasiri tabaw ka gun kan ko ka taa k'u jɔyɔrɔ to kuma tɛ kapitɛni yɛrɛ bɔ sira sugu bɛɛ lajɛlen dira a ma sɔn. Fala ye Badi a n'anw ye école kɛ an ye flash de kɛ a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko école normale supérieure n'a filɛ place de cinquantenaire ɲɛsinnen don a ma so jɛman in an ye IM bureau de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fala ye dusukasi ni kɔnɔguwan ani kalankɛbaliya o de Badi don sɔrɔdasiya la n tɛ a tun ma dabɔ o kama. Anw teriw an'an kalankɛɲɔgɔnw an'an ni maa minnu ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ Fala ye a caman de bɛ sɔrɔdasiya la bi ka sababuya kɛ Mali école kɛcogo ye. O de la u bɔra sa ka taa a ɲɛɲini sɔrɔdasiw ka gun ka k'olu ka concours kɛ ka taa sɔrɔ sɔrɔdasiw fana cɛman ye Fala ye EMIA kɛlen kɔfɛ ka sɔrɔ ka kɛ kɛlɛkɛcɛw ye wa caman de bɛ bi minnu kɛlen don colonels ye minnu ni jɔyɔrɔbaw b'u bolo u bɛ Mali armée kɔnɔna wa fana u kɛlen don k'u jɔyɔrɔ fi. Badi anw kɔni tɛ se ka ɲinɛ a kɔ sabula anw y'a dɔn ni min ye hali école la Fala ye n'a ko min a t'a bila dɛ. Bi a furumuso bɛ yen an bɛ dugawu k'a ye n'o ye Fadi ye Fala ye jɔn tɛ kɛ foyi da k'a kɔ maa da k'an ka kɔrɔ n'i ye an bɛ dugawu kɛ sa Badi Ala k'a da yɔrɔ sumaya a balimaw n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen Darisalamukaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye an teriw na an limana minnu bɛ NSUP flash kɔnɔna na hakili la tasibila dɔ tun kan ka kɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ a baaraw kɛra sabula nka an ma hakili to a la n'a kɛra min ye an n'a kibaruya tɔ da maaw olu tulo kan. Wolomasiri tabaw ka gun ka dɔgɔkun in kɔnɔna na Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko yɛrɛ n'o ye janvier kalo tile 24 ye pankuru olu ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw ka daga yɔrɔ min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Murujakaw fɛ yen Bamancɔren dugawale kɛbaa dɔw tun b'a fɛ ka taa bi Muruja sɔrɔdasiw daga yɔrɔ kan nka pankuru ale sɔmi jɔnyana n'u ye joona ale ye u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée ye wulikajɔ ni cɛsiri o baaraw bɛ sen na halisa nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na armée ye wulikajɔ fana kɛ Sikaso mara ale kɔnɔna na janvier kalo tile 21 Bamancɔren dugawale kɛbaaw k'olu caman baden min ye Fatiya o kungokolo fandanbanda kɔnɔna na k'olu bɔ baara la yen pewu o hukumu kɔnɔna na sa min ye maa caman ye olu ye 5 don fiɲɛ na u taara ka motow to téléphone ciminanw panneau solaire batteries an'u bololaminɛn wɛrɛw dugujukɔrɔmugu bɛ dilan ni fɛn minnu ye u taara k'olu bɛɛ lajɛlen to armée kɔni y'a jira sa ko ni maa kelen ninnu Fala ye u kun nana bingali dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sikaso bɔda la armée ale y'u nɔbɔ Kati Kitakaw fɛ yen min ye Kita sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛcɛw kan ka taa sigi yɔrɔ min na n'o ye Kita kan kɔnɔna ye Fala ye ko Kayi ko a banna pewu wolomasiri tabaw olu ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka sigili sen ka san 65 hukumu kɔnɔna na sa kibaruya in dira Kitakaw olu ka fɛn gouverneur fɛ
hectare 500 min ye Kayi ye a bɛna sigi o de kɔnɔna na 35e régiment infanterie motorisé o kɛlɛkɛcɛw olu de kan ka taa bila a kɔnɔ kita a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na waati min na sa basigibaliya kɔni kun ɲɔ ɲɛlen no Gawo ko bibi na ko kɔfalenna min na o ye wulikajɔ ni cɛsiri ye armée ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ minɛnw k'olu sɔrɔ su ni tile ka dugu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko waati min kɔni na kɔni ko kun basigilen tɛ fɔlɔ Gawokaw fɛ yen su ni tile bin kun bɛ taa kɛ maaw kan maaw maa mɛn karisa fara yan fɛ u ye dɔ bɔ n'a ni na yan fɛ ko bi k'u bɛ ɲini ka ɲinɛ o kɔ fala ye ala ni sɔrɔsiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri cogoyaw walasa Gawokaw kɔni y'a ɲini u fɛ u ka halisa dɔ ta ka fara u ka cɛdenw kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na Gawo n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na nka min ye Gawokaw ye ka kɛ ni armée ka san 65 sɔrɔli ye u ko ko tiɲɛna u bɛ se ka waso ni Mali wolomasiri tabaw ye bi sabula u bɛ ka baara min kɛ Gawo kɔnɔna na a bɛ maa ɲɛ jɔyɔrɔ bɔ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ belebeleba fana kɛ Buguni mara kɔnɔna na Bikokaw fɛ yen Keleya ani Semana Bamancɔlɛnjɔ wale kabaw kɔni min ye pankurun ye ale wulila ka u caman gosi ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na minɛnw caman cɛn'u bolo min ye Ninjuga wale ni Bamancɔ wale tabaya kɔni caman fara o ko in fana senfɛ dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko de y'a to taji laban minnu bɛ yen n'u tun b'a fɛ ka jan da olu ɲɛ olu sera ka don o waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa DG Sise mɔgɔw fana y'a yira sa k'a fɔ taji kɔni bɛ ka don i n'a fɔ olu yɛrɛ y'a laɲini cogo min k'a daminɛ janvier kalo tile 19 na fo ka na se janvier kalo tile 24 ma n'o ye kunungo ye taji kɔni k'a bɛ ka don i n'a fɔ u bɛ k'a laɲini cogo min baaraw bɛ ka sigi sen kan sa yaasa taji dilanni bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ fala ye sanuko ta sira fɛ jamanakuntigi ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandi dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye Hilaire Bebian Jara ye ko ale ka kɛ sanu ko ɲɛnabɔbaa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna sigi ale yɛrɛ nagakɔrɔla la a n'a nɔfɛmaaw kan ka baara min kɛ kuntilenna ni miirina min bɛ sa sanuko ta nasira ni dugujukɔrɔ nafako ta nasira la ka se k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye Hilaire Bebian Jara ye fala ye ale kun kɛra Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ka sanubɔyɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Tɔngɔ a kun kɛra o sanubɔyɔrɔ directeur ye o kɔfɛ sa min ye sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ ye bariki ale de kun ta don n'o ye Kanadakaw ka sanubɔyɔrɔ ye nka u y'a feere Côte d'Ivoirekaw ma n'o ye Atlantique Group ye san 2025 hukumu kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ye sa a ye baara kɛ bariki fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kun y'a ta kɔsɛbɛ na k'a k'a nagakɔrɔmaa ye maa min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kibaruyaw di a ma nin waati na sa jɛkulu kura min kɔni bɛna sigi sen kan n'a fɔ ma ko SECAM da teliya la ale de bɛna ko ɲɛmaaba ye ani maaw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ka se ka ɲɛfɔliw kɛ ka se ka ɲɛbila baaraw kɛ ka se ka kuntilennaw di jamana ɲɛmaaw ma min ye dugujukɔrɔ nafako ta nasira fɛ a jɔyɔrɔ minisiri jɔyɔrɔ do fala ye hali n'o y'a sɔrɔ a tɛ taa conseil de ministre la Mayinakaw olu ka duguden minnu bɛ kɔ kan olu ye wulikajɔ kɛ sa yaasa u ka dɔgɔtɔrɔso ani muso ni denmisɛnw olu bɛ se ka panneau solaire sɔrɔ cogo di ani pompe ka taa fara batterie lithium kan min ye ekɔliden minɛnw ye k'olu fana di waleya in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa maa minnu bɛ bi ni degun b'olu ka Mayina kɔnɔna na ani dɔgɔtɔrɔso maaw ka se ka o di olu ma cogoya min na u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye dugu minnu bɛ yen n'o ye Mayina ye Jalola Mayinandi nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa minɛn ninnu kɔni taara ka di olu ma Ɲarigubugukaw olu kɔni ka dugu a bɔra togoda la k'a kɛ dugu yɛrɛ ye a bɛna kɛ kita dugu 347 ye min ye kita mara ale kɔnɔna ko dugu in yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min fɛ sa o ye Kofeba o commune kɔnɔna na janvier kalo tile 18 tɛmɛnen sa a yirala k'a fɔ kɔni k'a bɔra Buguda la Sɛnɛkɛ Buguda k'a kɛ dugu ye dugu min n'o lakodɔnnen don bi kita ale marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ Gwa 200 o de b'a kɔnɔ min ye maa 2000 waati na ko charbon kɔni 200 ye o sɔngɔ yɛlɛ in ma sɔrɔ dɔ fɛ tajiko ale ni bibi na bɛɛ lajɛlen ma dɔ fana k'a fɔ ko min ye sirabaw ka basigibaliya o ɲɔgɔn yɛlɛlen don dɔgɔ ko fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ maaw tun b'o sɔrɔ 800 na o taara yɛrɛ sɔrɔ 901 na bi min ye feerelikɛla ninnu ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen degun ye degunba kelen ye dɔgɔkun in fana kɔnɔna na sa wala ko sunkalomakɔnɔ kalo kɔni ko o daminɛna tɔ tora tile 26 ɲɔgɔnna ye a bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔna na ni kalo n'ale yera minisiri min bɛ jago ko kunna sa an ka jamana kɔnɔ ale ye wulikajɔ kɛ yaasa da sera
k'a daminɛ sa juin kalo tile 22 la ka taa sa tile 25 ma ministre so min bɛ kalanko kunna ale ye kalan ɲɔgɔndan baara mun kan ka kɛ cogo min na a y'olu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye o la sa n'i y'a jateminɛ sa i b'a ye sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan min bɛ n'a fɔ ma ko baki ale kɔni bɛ sɔn ka daminɛ juin kalo tile 10 ka taa sa tile 12 ma min ye camancɛ san min bɛ sa n'o k'i hakili jagabɔ a ko la o kɛra olu fana datu 5 ka taa se a tile 19 ma a ɲɔgɔndan ninnu bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna fala ye duguma kalanso minnu bɛ ka taa se dɔgɔtɔrɔlakaw ka kalanso ni sɛnɛko kalanso ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa k'a daminɛ juin kalo kɔnɔna sa ka taa se fo septembre kalo tile 11 ma ɲɔgɔndan ninnu bɛɛ lajɛlen bolodalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka san 65 hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ale ye minɛnw ta ka di u ma dɔgɔkun in kɔnɔna na minɛn minnu n'o kan ka di jeune mɔgɔw ma n'o ye sɔrɔdasiw ka baarabaw kɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minɛn minnu don minɛn girimanbaw don n'o ye sirabajɔ minɛnw ye yɔrɔ kɔlɔsi minɛnw min ye drone fana b'a la ka se ka baara bɔnabɔ cogo min na musaka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara jamana yɛrɛ ka wagane kɔnɔna na douane directeur halisa ale bɛ maa lamɛn la yaasa a ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ a bolo cogo min jura minnu b'an ka jamana kɔnɔna na sa n'o ye transitaires ye a n'olu ka fédération ye ɲɔgɔn ye ka kɔ o ɲɛ fana chambre de commerce ma n'olu ye ɲɔgɔn ye baara fɛn fɛn kan ka kɛ sa a ka jamana a ka baara hukumu kɔnɔna na n'olu maaw caman ye ɲɔgɔn ye a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye maa bɛ sa n'u b'a fɛ ka na dɛmɛ baara in na yaasa a ka se ka ɲɛ a bolo u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa kuntilennaw bɛ kɛ kelen ye kucalakaw fɛ yen bingalikɛla dɔw bolo dara olu kan min ye kucala commissaire ye n'o ye Mohamed Atar Ag Amidi ye olu kɔni boloda maa ka sa maa min ni dɔrɔgu kɔni bɔrɔ 120 o yera ale bolo a kun kɛlen don k'u don sa min ye woso bɔrɔw ni ku bɔrɔw ko yaasa ka se ka u bila ka na Bamako brigade mɔgɔw kɔni y'u minɛ k'i minɛ sa o ye lafiyala ye bɔrɔ 4 bɛɛ lajɛlen a falen don woso la cogo min dɔrɔgu fana carilen don a cɛma o cogoya la maa kofɔlen kɔni bilara sa sariya ale tigilamaw ka bolo kan san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye fala ye samɛ foli i n'a fɔ jamana bolofara tɔw taara cogo min kulubakaw fɛ aki ale ɲɛma kumana maison de la presse ɲɛma n'o ye comité légal accès aux médias de l'état ye n'o ye Ablaye Sidibe kɔrɔ Jules ale fana kumana kɛnɛ in kan ye baabu ninnu kɔni bɛɛ ye tali kɛ min na sa o ye kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ka taa fara faso taw kan min ye ministre ye ale ye papier mun bɔ ka foli min kɛ kunnafonidilaw ye k'o fana jara u ye kosɛbɛ Banjugu Dante ale y'i da don o la sanayɛlɛ kalanso minnu bɛ farafinnakaw fɛ yen ni olu bɛ fɔ o ma ko kamɛsi olu bɛ tile 5 baara kunna ya baara in yɛrɛ kun cɛra nka dayɛlɛli don sa premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye taara kɛnɛ in kurumo karili kɛ fala ye ka bonyamasegin kɛ kalanfaw ye minnu bɔra diɲɛ ni farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na nin baara in kɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn sa u ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di ale yɛrɛ ma min b'a yira sa k'a fɔ ko sanayɛlɛ kalanso n'o ye docteur commandeur de l'ordre international de Kamesi académique u y'o ta k'o di an ka premier ministre ma bonyamasegin la wulikajɔ ni cɛsiri a n'a ye baara minnu kɛ kalan yɛrɛ n'o ye sanayɛlɛ kalanso ye olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min fala ye min ye jamanakuntigi ye ale ka janvier kalo tile 20 hukumu kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw ka ɲɛnajɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kan kuraw bɛna jɔ général d'armée Asimi a ko ko kan kura minnu bɛna jɔ olu bɛna jɔ Joyilakaw fɛ yen Ɲoro ale ni Kɔnɔbugu Asimi y'a yira fana k'a fɔ sa ko baarabaw bɛna kɛ senna sɔrɔdasiw yɛrɛ ka taabolo n'u ka kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛna falen a kɔni ye bonyamasegin ni tarisi bila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u cɛsiri wolomasiri tabaw ka gun kan kosɛbɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen olu baaraw bɛna ban n'o ye sɔrɔdasiw ka dɔgɔtɔrɔso ye Banakɔrɔkaw fɛ yen baara boloda ninnu kɔnɔna na sa jamanakuntigi sefa wari miliyari 17 n'a kunkanfɛn fala ye o dira sa sɔrɔdasi minnu binna olu ka san 10 sara ka se k'a di u somɔgɔw ma min ye sɛki belebeleba ye o dira défilé ale kɛnɛ ka jeune mɔgɔw olu ma halisa o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na dugukoloko ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye colonel Masawule ye sa ale ni kɛlɛtigi baara bolodalen minnu bɛ olu hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye école de guerre maaw bisimila Gawokaw fɛ yen école de guerre ale kalankɛcɛw olu bɛɛ lajɛlen kun taara sa ka t'u ɲɛda Gawo kan o kɔfɛ u ye ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ Motikaw olu fana fɛ yen baara mun bɛ nin waati na sa ka se k'a yir'u la k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka fisa min ye u k'a ye u ka fisa u y'a mɛn ye kalan in a kɔni bɛ kɛ sa nin ye a tako 5nan ye maa 27 de bɛ a la
jamana kɔnɔntɔn o kalandenw fala ye olu kɔni nanen no an fɛ yan nin waati na ka se ka na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ halisa 20 janvier hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye a taara sɔrasiw minnu coginen don olu fana nɔfɛ polyclinique la n'olu ye tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ 20 janvier don fala ye baara in kɛkun ye sa k'a jira k'a fɔ ko ɲinɛma k'u kɔ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye ale tun bɛ kɛnɛ kan cogo min ye premier ministre tun bɛ yen CNT ɲɛma wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Balu Kɛrɛtigi ka taa se u ka ministre ma n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye ka bonyamasegi kɛ jɔnjɔnw fana dira sɔrasiw ma minnu joginna minnu bɛ furakɛli la minnu ka furakɛli fana bɛ ka nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen u waleɲuman dɔnna jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye kɛlɛdagaw olu kɔnɔna na minankuraw n'o ye oxygène sɔrɔ minanw ye fala ye o dira dɔgɔtɔrɔso 3 ma nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko professeur Boubacar Sidi Sall n'o ye Katikaw ka dɔgɔtɔrɔsoba ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'a fɔ ko hôpital de dermatologie n'a b'a wele ko Raoul Foloro dɔgɔtɔrɔso fala ye ka taa fara Fuseni Daw ka Kayikaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnw sɔrɔ sa minɛn kɔni diɲɛ seleke naani tɔgɔ la jɛkulu musaka min faralen ɲɔgɔn kan n'a fɔ ma Fonds mondial ale de ye wari in di CFA wari miliyari 2 n'a kunkanfɛn o de donna a la yaasa sa min ye oxygène ye n'o ye fiɲɛmugu in ye ale ta yɔrɔ ɲɛnama o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na pankurunjigi kɛnɛ min b'an fɛ yan n'o tɔgɔ da Modibo Keyita la yen sa maa minnu bɛna ka bɔ tunga la sa yaasa olu bɛ se ka kunbɛn ka ɲɛ cogo min na ka bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ n'u gɛnna ka bɔ fan wɛrɛw fɛ Mali ɲɛmaaw ye bisimila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dilan olu ye Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na minisiri Musa Agater maliden minnu sigilen don kɔ ka sa olu ka ko hukumu kɔnɔna na ale taara ka t'i ɲɛ da o kan wolomasiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna fala ye secteur 3 maaw olu ye wulikajɔ kɛ échelle kaw fɛ Ɲafunge Zuera ani Esakan u ka bolofara min bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don sa k'o tɔgɔ da ko compagnie Bilisi n'o ye lieutenant Suleman Jarasuwa n'a ka cɛdenw ye olu ye baara belebeleba de kɛ sa yaasa maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in kɔni ko a ko kɛcogo k'a ɲɛna kosɛbɛ kalanden minnu fana tun bɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya sufurulaikaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka kalan hukumu kɔnɔna na n'o bɛ bɛn maa 852 ma olu ka kalankuncɛ kalanw olu bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban pewu o bannen kɔfɛ sa olu kɔni ka bɔliw kɛra n'i ye ko in ta k'a jateminɛ fala ye i b'a ye sa k'a fɔ ko min ye maa 463 olu bɛ taa armée de terre la 213 olu bɛ taa garde la 102 bɛ taa gendarmerie la 19 bɛ taa génie na 55 o bɛ taa kunnafoni sɔrɔsiw ka kunnafoni transmission ale ni kunnafoni yɛrɛ di cogo nasiraw fɛ sa nin baara in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra sufurulaikaw fɛ yen 20 janvier ale hukumu kɔnɔna na sapeur pompier fana ye minɛn kura sɔrɔ minɛn minnu sa n'olu fana dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min Banque mondiale ale de fana ye musakaw bɔ k'o di sabula a yira k'a fɔ san tɛmɛnen na sa degun minnu tun b'an kan min ye sapeur pompier bɛ se ka minɛn ɲɛnama sɔrɔ cogo min jiko ni kuranko ni fɛnko bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka maaw magɛn ka baara kɛ ka ɲɛ o minɛnw dira olu ma polisilakaw olu ye polisiso kura o dayɛlɛ kulubakaw fɛ yen min ye kuluba polisiso in sa ale bɛ tali kɛ kuluba Kati o sira dilanni na a yira sa k'a fɔ ko polisiso in kɔni ale kɛra kuranin ye kɔrɔlen o kɔni u yɛrɛ tɔgɔ fɔ cogo min na ko kɔrɔlen fala ye o kɔrɔla kosɛbɛ minisiri Dawudu tɔgɔla sa min ye Umaru Sogoba ye n'o ye ale yɛrɛ ka chef de cabinet secrétaire général o tun bɛ yen polisi directeur ba Yusu Kone ka taa fara wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen kan commissariat ba in u taara ka taa ale kurumokari seko ni dɔnko ta na sira fɛ Mariam Bagayogo ale ye se min sɔrɔ Ngilɛw fɛ Londres ni bonyamasegi kɛra ye fondation Aga Khan fɛ fala ye a ka baara kɛlenw bɛɛ lajɛlen na kabini a ye dɔnkilida daminɛ n'o ye Gusunbala ye fo kana se bi ma o min dɔnna ye o jɔnjɔn a taara o yira Mamu Dafe la hukumu kelen fana kɔnɔna na Mamu Dafe a ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔla n'o ye Kante ye a y'o fana bisimila n'o Suleman Keyita n'an b'a wele ko Kante ale bisimilara Mamu Dafe fɛ sabula ale kan ka baaraw kɛ don nataw la wulikajɔ ni cɛsiri yaasa cogoya min na a ka baara minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw fɛ yen olu ka furancɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ n'o ye kalo 9 kɛ ni Ibrahima Traore ye ale ta ka bɔ fanga la pewu n'a kun taalen n'o sigi Togokaw fɛ yen fala ye Togo ye a lasegin sabula min ye Burkinakaw ye u ye laɲini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Damiba kɔni seginra ko caman na Burkina kɔnɔna na ŋanamu ale ni fangadaraki ale ni ka maaw bila ka su ka kɛ Ibrahima ka fanga kan laɲini kɛra Togo fɛ sa dɔgɔkun in kɔnɔna na ale fana lasegira Trump ale tun ye wulikajɔ boloda k'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Gaza bɛ se ka labɛn cogo min o fana jɛkulu sigira nka fala ye ko fili yera baara la dɛ Trump ninnu kɛtɔ k'a sɛbɛn ko Biélorussie u taara sɛbɛn ko Belgique
Belgique ko k'u tɔgɔ bɔ a la fili bɛ bɛɛ sɔrɔ fala ye fili a man jugu n tɛ segin kɔ o de ye baara ye farikolo ɲɛnajɛ ko kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna fala ye kuma min cayara kosɛbɛ o ye Mali ka fédération cili ye kunun ko minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna an y'a o ɲininka fala ye n ko fédération maa kun fɔlɔ n'o ye maa 10 ye olu ye walan sɛbɛn janvier kalo tile 13 n ko kɔfɛ maa tɔw a n'an tɔn yɛrɛ ɲɛma n ko o fana ye walan sɛbɛn minisiriso mɔgɔw k'a ma fala ye k'olu ka kuma yɔrɔ tɛ nin na koyi ko n'olu bɔra ka fɛn o fɛn fɔ k'o si tɛ kuma ye ko sisan k'u sigilen don ka min kɔnɔ o ye FIFA ka feuille de route ye ni FIFA ye feuille de route ci ka na ntɛnɛn walima tarata walima dɔgɔkun in kɔnɔna na ni min fɔra o kɔnɔ ko Mali jamana bɛ na taa o de sira fɛ minisiriso mɔgɔw ko fɛn fɛn bɛ ka fɔ sisan ko nin si t'a ye sariya fɛn fɛn bɛ ka fɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ baara min kan ka kɛ a bɛɛ kɔni cira CAF mɔgɔw ni FIFA mɔgɔw ma olu de bɛna fɔ sisan Mali komi fédération t'aw fɛ yen a y'a kɛ tan k'o de bɛ se ka kɛ ko n'o tɛ ko sisan ko fɛn fɛn bɛ ka fɔ nka fala an bɛ min fara a kan o ye k'a fɔ sa an ye min fɔ a tigɛra da o da la ko in tɛ kɛ maa minnu kɔ o filɛ nin ye ni assemblée générale de kan ka kɛ Mali fédération kɔnɔna na fala ye maa 77 o de bɛ wele n'o ye déléguéw ye ka kɛ ni sɛbɛn minnu bɛ senna bi ni sɛbɛn falema y'a ko la o la tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ première division na n'o ye tɔn 14 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maa 2 ci o bɛ bɛn maa 28 ma club minnu bɛ yen n'olu bɛ deuxième division na n'an b'a fɔ o ma ko ligue 2 mɔgɔw fala ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maa 1 ci o ye club 16 ye o ye maa 16 ye ligue minnu bɛ yen Kayikaw fɛ yen Kulukorokaw fɛ yen Sikasokaw fɛ yen Segukaw fɛ yen Motikaw fɛ yen Tumutukaw fɛ yen ka taa fara Gao ni Kidali kan ani Bamako fala ye o ligiw kelen olu bɛ maa 3 di o bɛ bɛn maa 27 ma n'o bɔra ye a fɔ ma sa ko Ligue nationale de football féminin n'o ye musolakaw ka ballontan fala ye olu bɛ maa 2 di ka na o mana tɛmɛ ka bɔ yen groupement des anciens joueurs du Mali olu ka délégué ye maa 1 o mana bɔ yen groupement des arbitres du Mali olu ka délégué ye maa 1 o mana bɔ yen groupement des entraîneurs du Mali olu ka délégué ye maa 1 ye o mana bɔ yen groupement des professionnels de médecins du sport olu fana ka délégué ye maa 1 ye fala ye n'olu de farala ɲɔgɔn kan sɔrɔ bɛ kɛ 77 in ye olu bɛ t'u bolo kɔrɔta maa ye maa minnu kan ka kɛ fédération maa 19 ye a baaraw kan ka kɛ cogo min FIFA an sigilen don k'ale de kɔnɔ sisan nka bi an bɛ yɔrɔ min ni jɛkulu minnu fɔlen filɛ olu ma ci dɛ u ye jɛkulu min sigi ko ka Mali ballontan ko ɲɛnabɔ n'o o ye fédération comité exécutif ye n'u b'a fɔ ma ko COMEX o de cilen don bi donc fo de ka nɔrɔ bila an bɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye fɛn belebeleba min kɛra kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ka tila ka segin a kan o ye 20 janvier an bɛ segin an bɛ taa jeudi kɔnɔ président ka baarakɛyɔrɔ maaw ye jaa min sɔrɔ ka d'a ma an ka jɛ k'ale filɛ. an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ani ka kasi bila kɛ président Modibo Keyita n'an fɔ mɔgɔw olu min kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma n'i ko yɛrɛma hɔrɔnya f'i ka sigi yɛrɛ lakana donc olu de kɛra sababu ye k'an ka armée k'o sigi sen kan an b'o foli bila o la ka kasi bila k'u ye fana.
foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ani ka tasibila kɛ président Modibo Keyita n'an fɔ mɔgɔw olu min kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma n'i ko yɛrɛma hɔrɔnya f'i ka sigi yɛrɛ lakana donc olu kɛra sababu ye k'an ka armée k'o sigi sen kan an b'o foli bila la ka tasibila k'u ye fana ani minnu ɲin tora la minnu joginna Ala ka yafa kɛ minnu ɲin tora la ka nɔgɔya da kɛ minnu joginna ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ma n'i y'a ye bi in na an bɛ wulikajɔ caman na an bɛ ka se ka ko caman kɛ n'i y'a ye minɛnw sanna finitigiw ye u labɛnna kɛlɛ bɛ ka kɛ o ma dogo mɔgɔ si la a kuma nɔgɔ parce que n'i tun y'a jateminɛ san tɔw la an ka jamana kun fan caman kun bɛ jugu bolo ala ni jamanadenw ka wulikajɔ la san 2021 u sɔnna ka muɲu ka sabali ka musaka don u ka armée la mun y'a to an sanga minɛn caman san ka tenitigiw labɛn ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ma dogo mɔgɔ si la a taara gɛlɛya caman kɔnɔna la n'i y'a ye mɔgɔ caman kun b'an fɛ a ma ɲa n'u ma ɲana an y'u bila ka taa sira mun ma to an yɛrɛ bɛ se k'an kɔnɔja an ka kɛlɛ na cogo min na donc bɛɛ sɔrɔla jamanadenw ka bakuruba musaka kɔnɔna n'u ka muɲu kɔnɔna la an bɛ Ala barikada bi an ka jamana fan bɛɛ b'an bolo o n'a ta bɛ gɛlɛyamisɛnnin dɔ bɛ o gɛlɛyamisɛnnin ninnu hali bi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ min b'a to basigi lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'i y'a jateminɛ kɛlɛbolo bɛ sen na o kɛlɛ dɔrɔn tɛ a ban mais a fanba ye kɛlɛ de parce que tant que seba ma dɔn kɛlɛ tɛ ban donc o seba mun san n'an ka tenitigiw bɛ ka wulikajɔ caman k'a la ni basigi bɛ ka na a tɛ taa fana an ka bɛn parce que sabula daga jatigɛwale mɔgɔw ye t'u sago sɔrɔ o donna an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o nana ni sababu ye ka gɛlɛya don an jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u sigiyɔrɔ la donc a tɛ ka kan olu minnu dɔw n'u bɛ don olu ni ɲɔgɔn cɛ ka an ka tenitigiw kɛlɛ a tɛ ka kan an k'olu sama ka b'u bolo donc n'i y'a jateminɛ fɛɛrɛ caman bɛ sen na bi n'a fɔ ma ko réconciliation n'i y'a ye mɔgɔ caman ye marifa bila kɔsa in na k'a daminɛ Miɲankala Tɔnbukutu Gawo ninnu na o ye an ka jamanaden minnu n'u kɔnɔ y'a to ni marifa da k'u yɛrɛ lakana mais olu tɛ ka jamana kɛlɛ donc ni marifatigi cayara terrain kan a bɛ gɛlɛya sɔrɔ u yɛrɛ bolo ka se ka lakana kɛ donc an ko maintenant minnu tɛ ka jamana kɛlɛ u ka marifa bila u ka don tenitigiw fɛ min b'a to an bɛɛ bɛ se ka ɲɛsin jugu ma cogo min a ka kɛ jugu kun kelen ye Ala barika la o baara bɛ sen na o baara fila mana fara ɲɔgɔn kan n dalen b'a la a bɛna nin basigi an ka dugu minnu tun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo k'olu dugu ninnu k'olu na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to dunkafa bɛ sabati kɛnɛya bɛ sabati ani administration mɔgɔw bɛ se ka na baara kɛ cogo min na hali bi an b'o foli bila jamanadenw ye ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila fana an ka finitigiw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ n'o y'a to bi an y'an ka duguw sɔrɔ ani AES fana kɔnɔna la i b'a ye an kelen tɛ AES Sahel kɛlɛ la ani Burukina ni Niger an fanga fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ an bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma an bɛ an ka kɛlɛkɛminɛnw an b'u fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka jatigɛwale mɔgɔ kɛlɛ cogo min na bi in na an bɛ se k'a fɔ tare o ye nɔ caman bɔ donc a ka kan bi an ka an tɔɲɔgɔnw fana fo Burukina Niger an ye baara minnu kɛ n'o b'an basi an ka jamana kɔnɔ mais hali bi a ma ban hali bi an b'an cɛsiri mun b'a to don nataw la hali bi basigi bɛ se ka sabati cogo min na n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye sabula daga sɔrɔsiya a ma nɔgɔ n'i ye fana ni mɔgɔ min kɛ sɔrɔsi ye o kɔrɔ a jɛra ɲin kɔ i bɛna armée kɛlɛ de kama kɛlɛ de ye sɔrɔsikɛ ka taabolo fɔlɔ yɛrɛ de n'o de tɛ bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ donc an bɛɛ nana kɛlɛ de kama an bɛ wari bɛ d'a ma kɛlɛ kama an bɛ furakɛ kɛlɛ kama fini bɛ d'a ma kɛlɛ de kama donc jamanadenw jigi b'an kan an de sɔnna k'an ɲin di jamana ma k'an ɲin di jamanadenw ma to tɔ kun bɛ se ka bɔ cogo min na donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u kana ɲina parce que jugu ye taabolo caman ta sisan tuma dɔ u bɔra kungo kɔnɔ ka na kɛlɛ dugu kɔnɔna la ka na bi dugudenw kan min b'a to gɛlɛya bɛ se sɔrɔsiw ma cogo min na parce que n'i magara jamanaden na sɔrɔsikɛ min kan ka ɲɛsin jugu kun kelen ma ni jugu donna jamanadenw na a bɛ gɛlɛya donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u kana ɲina u kana sunɔgɔ min b'a to don nataw la an ka jamanadenw bɛ lafiya donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri fɛn min don segin kɔ t'a baara la an de sɔnna k'an ɲin di jamana ma an bɛ taa fo ka basigi la na jamana kɔnɔ Ala sɔnna a ma jamanadenw bɛ ka musaka bɔ jamanadenw bɛ ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ u bɛ ka muɲu kun ka kuranko gɛlɛya kun u bɛɛ ka jamana lakana de donc baara fana filɛ cɛdenw bɛ ka ta kama de an b'a kɛ de parce que an ma bɔ sanfɛ ka cun an bɔra mɔgɔbaw la an tɛ fɔri jamana ye n'Ala sɔnna ma jamana bɛ basigi an bɛ kɛlɛ in kɛ fo ka na nin basigi fura foyi t'a la n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ fɛn min don a tɛ taa gɛlɛya kɔ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ ko mɔgɔ tɛ sa i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ ko mɔgɔ tɛ jugu mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ bɛ jugu mɔgɔ si de t'a to an bɛ segin an kɔ o de y'a to an bɔra ka 17 miliyari min di sisan minnu ɲi bɛ to kɛlɛ la o bɛ kɛ k'olu ɲi u kun ma bɔ k'u somɔgɔw bilasira min b'a to u kana bi gɛlɛya kɔnɔ donc o b'a yira fɛn min don finitigiw sigilen b'a kan nin an tɛ segin an kɔ jamanadenw fana tɛ sɛgɛn fo jamana ka basigi an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka entraîneur minnu b'an fɛ yan minnu nana ɲɛnajɛ k'an nɔfɛ a ka foli bila hali bi jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la an bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to laɲiniw bɛ sabati cogo min na ni hukumu kɔnɔna la hali bi k'a fɔ ko jamanadenw u hakili latigɛ
fɛn min don segin kɔta la a ma daminɛ bi n'ala sɔnna ma a da tɛna to an na a dama to an ka makɔrɔw la a da tɛna to n'ala sɔnna ma an bɛɛ b'an fara ɲɔgɔn kan sɔrɔdasi fara civil kan k'a fara an ka prɛsiw kan bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que bɛɛ ni jɔyɔrɔ don sɔrɔdasi ka kɛlɛ ye marifa ani mugu mais journaliste ta ye caméra ni micro ye sɛgɛla fana t'a ka daba ye donc an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛɛ ka laɲini min ye jamana ka basigi jamana ka yiriwa o bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na hali bi n bɛ foli kelen bila jamanadenw ye k'u fo dante foli min na parce que hali bi n'i y'an ye bi sɔrɔ jamanadenw ka mun de don parce que nin bɛɛ bɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔ ni jamanadenw a bɛ ka kilo minnu kɔnɔ n'u m'a faamuya a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye finitigiw ma donc hali bi n b'u fo hali bi u b'u cɛsiri hali bi baara ma ban baara tɔ bɛ kɔfɛ mais n'ala sɔnna ma don dɔ bɛ se an bɛɛ bɛ taa an ka foro la o b'a sɔrɔ lafiya nana o b'a sɔrɔ basigi nana inchallah. Ayiwa nin bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw la Falaye Keyita tun bɛ ani ne yɛrɛ n'an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoniw bɛna daminɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a n'u kana ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra